Magali labanw kɛra ɲɛnajɛkɛyɔrɔ Fisher Forum kɛnɛ kan ka kɔn tile 4 lajɛrɛ nin daminɛ. O waati la républicain ba caman bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka sugandili cogo labɛnnen na ka kɛ u ka san 2024 san jamanakuntigi ka cɛbɔ ye jama lajɛ nin na. O bɛna kɛ tile 4 bɛɛ kɔnɔ. Lasigidenw n'olu bɛ se mɔgɔ 2,400 ma, olu kan ka sɔn baara siratigɛ dɔw ma ka jamanakuntigi cɛbɔ kulu n'o ye nanzarakan na ticket présidentiel tɔgɔda foroba la. Trump n'a ka boliɲɔgɔn n'u tɔgɔ ma fɔ fɔlɔ. U bɛna jamana ka cɛbɔ 2 ninnu ka kumaw mɛn ani mɔgɔ caman wɛrɛ minnu bɛna dɛmɛ don Trump ma ani ka bin démocrates kan. Fariya ko minnu kɛra a ka yɛrɛfɔ ko lajɛ la sibiridon n'o kɔnɔna na a jogina a kinibolo tulo la lajɛrɛla ma kelen fagara dɔw wɛrɛ jogina o bɛ kɛ sababu ye ka jama lajɛ nin kɛ kɔfɛ kojugu ye min bɛ kɛ tile 4 kɔnɔ. O waati la ɲɛnajɛw bɛ kɛ seliw politiki kumaw wale baara taabolow ani jamanakuntigi ka cɛbɔ daminɛ kuma bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ. Bingani min kɛra Trump kan o ye kɛnɛ nin bila lakanani kɛrɛnkɛrɛn na. Républicain ba 50 ɲɔgɔn bɛ ka taa Michigan gunda la walasa ka fɛn bɛɛ seli Trump fɛ. O bɛna laban n'a ka sɔn ni jɛmukan ye alamisa don. Sani o ka kɛ n'a sɔrɔla tɛnɛndon yɛrɛ la Trump bɛna a ka jamanakuntigi dankan tɔgɔ fɔ waati min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ka yɛrɛfɔ ko ka so taabolo dɔn da. Kumaw tun bɛ ka lajɛba nin bila kɔfɛ nka Trump y'a jira ko jiracogo nin kan ka taa ɲɛ ka lahidu ta ko a bɛna kɛ kɛlɛcɛ juguw ɲɛkɔrɔ. Ne man ka kɛ yan, ne kan ka sa, Trump y'o fɔ New York Post ye.